إن شاء الله. أي خصوصية كتلاميذنا إن شاء الله سندعو أسماءكم إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أيوة أمبارح أستنوا أبنا كارم مسجد إن شاء الله بما نقول أنكم من يوم الجمعة. أيوة أبنا بركة نقولنا وني سوف أول أي مامو سواني ولا كارم ربي كلا تمام تمامي. أيوة وفلا فاطمة كان كمي وكراي سورة القارعة تقرب إلى أمنية. نانيفه. آيات مكية بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدريك ما هي نار الحامية. صدق الله العظيم. الثاني إن شاء الله سندعو. أيوة أبو غري ميغا تقرب. أبو غري ميغا استعجل. أيوة اقرأ سورة الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والصفء والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. الحديث حديثا أداس الثالث ورندا سبنا للفسي كلام درسلي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراكوني من كسبه أرحم الله امرأ على إننا مالا تكلم فغنما أكمنا ينفسر أو سكت فسلما والما يدد كسرا حديث صريف نعرس قرط عليه. أيوة
إن شاء الله أما أوفق برغدا أمي سيكنا صفو أول علبي أي خصوصيانك أتوي ماكري وجمعي سيديكي سيدي إن شاء الله ألبنا صوت البينة كلاعي أقول لما إن شاء الله اسمعوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة بينات مدنية بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب الكريمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا يعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فذلك دين القيامة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم كالذين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار كالذين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنهم ذلك لمن خشي ربهم صدق الله العظيم. أيوة إن شاء الله. أيوة الصف الأول والصف الثاني يوغان لهلات بني سورة قرنا كان إن شاء الله سنبدأ سورة الصف الثالث أي مامون سورة ولا قرنا كان حلبي إن شاء الله سنقوم به. أيوة الأول إبراهيم برتي فليتفضل مشكورا. إبراهيم برتي سورة المطففين على ابن كنعيس إن شاء الله اسمعوا. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يعسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم العظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين إن الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد العسيم إذا تتلى عليهم الآياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون إلا إن كتاب الأبرار لفي عنيين وما أدراك ما عنيون كتاب مرقوم
يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنفس متنفسون ومزاجه من تسنيم صدق الله العظيم. شكرا إن شاء الله. أيوة إنا فويا لما تسومنا أي مامون سواندي كورنا كاننا كبارم برنامج كوننا بو ني أما طلبا عملنا كمسا مونتاس إن شاء الله سبلا برا توقع تعالي إن شاء الله. أي مامي ميناو سواندي كفارينغا في صف رابيو عملنا تو دراسة أي ما كلمة سواندي إن شاء الله أبو غاري السربي إن شاء الله. علمنا سورة المدثر كعيسى إن شاء الله. اسمعوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المدثر. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نكر في النقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت واحدا وجعلت له مالا ممدودا وبنينا شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيدا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فقر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلى سير اليسرون إن هذا إلى قول البشر سأصله سقر وما أدراك ما السقر لا تبغي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرا للبشر كلا والقمر والليل إذا أدبر وصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أو يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في السقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتينا اليقين فما تنفعهم شفاعة شافعين فما لهم عن تذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من كسورة بل يريد الكل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنهم عن تذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من كسورة
بل يريد الكل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرا كلا بل لا يخافون الآخرة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا صدق الله العظيم. أيوة ni Allah subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ amena denmisɛnnin minnu ni olu kɛra 3 premières classes kɔnɔ amena o kala an ka seko ɲana o kalalen kɔfɛ amena kuma di seko ma dugawu daɲɛ kuru 2 min b'a bolo a bɛ o kɛ an ye n'a y'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka sira di seko ma o kuna résultat tɔw ni Ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka o bɔ mais an bɛ min fɔ k'a gɛlɛya an kun y'a fɔ kalandenw ye n k'u ka taa fɔ kalandenfaw ye bi sɔgɔmada in na san filɛ kalan bɛ bila kalo min na n'an filɛ juin min na nin ye nin kalo laban ye n k'u ka taa fɔ so bɛɛ lajɛlen ka i ka kalo laban sara sabula kalan bɛ na bila ni kalan bilara k'a to i la o ye ko wɛrɛ ye o kuna an y'o fɔ mɔgɔw ye nka bi sɔgɔmada in na an y'a ye denmisɛnninw an kɔni ma résultat ye an ka kuma in na o kuna kalandenfa minnu bɛ kɛnɛ kan ani minnu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ darola kama an b'an kama sama u ma hali bi aw ni an de ye baara kɛ ɲɔgɔn ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o kuna aw ni an ye baara kɛ ɲɔgɔn ma de n'i y'a mɛn kalanyɔrɔ taara ɲɛfɛ o b'a sɔrɔ kalandenfaw u fana jɔra u jɔyɔrɔ la o kuna n'i y'a mɛn kalandenw fana u kɛra karamɔgɔw ye u sera ka kalanbaw kɛ o bɛ sɔrɔ mɛtiriw ka baara fɛ mɛtiriw ka baara o tɛ se ka sabati fiyewu f'a k'a sɔrɔ kalandenfaw jɔra u jɔyɔrɔ la n'o de ye kalandenw warini min bɛ sara kalandenw kunkɔrɔ kalo o kalo i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na nin kalanso in n'o ye Taifatulahi Sheikh Amadu Sidibe Banwa Amadu madrasatu Taifatulahi Sheikh Amadu Sidibe Banwa Amadu o kuna nin kalanyɔrɔ in jɔra Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda de kama ka se ka dɛmɛ don jamana kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka jamana dɛmɛ a ka baara la ka sigida dɛmɛ a ka baara la ka komini dɛmɛ a ka baara la ka dugu dɛmɛ a ka baara la o kuna ni o kɛra a b'a kalama kalan nin daminɛ waatiw la maa o maa tɔgɔ sɛbɛra première année ni deuxième année la Cheikh Umaru a ko k'a yafara o bɛɛ lajɛlen ka tɔgɔ sɛbɛn sara ko ale yɛrɛ b'o tɔgɔ sɛbɛn saraw di wa a kɛra ten fana mɔgɔ min bɛ première année kɔnɔ bi a bɛ taa mɔgɔ 40 ani dɔɔnin na sɔfu awalu wa sɔfu sani o kuna olu bɛɛ lajɛlen ka tɔgɔ sɛbɛn sara seko ye o bɛɛ lajɛlen ta kabi san daminɛ na donc a ye belebeleba kɛ aw b'a kalama kalanyɔrɔ privé o kalanyɔrɔ privé n'i bɛ taa la kalanden denfa e de b'i ka kalanden ka pan dilan a bɛ na n'a ye kalanyɔrɔ la a bɛɛ bɛ kɛ ten i b'i ka kalanden ka pan dilan nka Cheikh Amadu Ala barika la a ye pan san k'a bila kilasi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ye pan dilan k'a bila kilasi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ pan min ni olu bɛ kɛ universitéw kɔnɔ pan minnu n'olu bɛ kɛ lycébaw kɔnɔ a y'o panw de dilan ka na bila kilasi kɔnɔ donc nin bɛɛ ye aw ka denmisɛnninw u bɛ se ka lafiya cogo min na kalanyɔrɔ la u bɛ fɛ ka lafiya cogo min na kalan kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen lawulila o de kama donc o la juru fitinin min ni o bɛ aw fana ni aw ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka jija ka se ka o fana dafa o la ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ yani an ka kuma di an ka kuduwa ma an bɛna an ka résultats ni Ala ka diɲɛ an bɛna olu baara daminɛ mɔgɔ saba fɔlɔfɔlɔ minnu ni olu ye moyenne sɔrɔ nɔti sɔrɔ kilasiw kɔnɔna na an bɛna o mɔgɔ saba fɔlɔw wele inshallahu ta'ala olu welelen kɔfɛ ni Ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka na kuma di an ka seko ma dugawu mun b'a bolo ani dakuruɲɛ 2 ladilikan min b'a bolo k'a ɲɛsin kalandenfaw ani an bɛɛ lajɛlen ma baara in ɲɛtaga kɔnɔna na baara nin jiriwali kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na seko bɛna olu fɔ an ɲɛna ni Ala ka diɲɛ o la an bɛna baara in daminɛ ni sɔful awalu ye sɔful awalu 2022-2023 kɔnɔna na sɔfu awalu mɔgɔw maa min ye baara kɛ sɔfu awalu la ni ale de kɛra sɔfu awalu mɔgɔw ka cɛdancɛ ye ɲina san bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de ye
la naam o de ye Sidiki Sidibe n'a bɛ a ka wuli k'a jɔ a ti tɛgɛrɛ fɔ a ɲɛ ngo nunu o la ni Ala sɔnna Sidiki Sidibe a ye moyenne min sɔrɔ o de bɛra 6.83 o kunna a y'o de moyenne sɔrɔ a ye 6 moyenne de sɔrɔ ni Ala sɔnna ma virgule 83 o la a ye baaraba kɛ prémande la mɔgɔ kan nin sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ de alhamdulillah an bɛ Ala fo mɔgɔ filanan sɔfu awalu kɔnɔ minnu ye moyenne sɔrɔ ka da Sidiki kan n'o ye deuxième ye n'o ye sani o mɔgɔ filanan o de Idrissa Cissé a bɛ min ayiwa masha Allah i bolo kɔrɔta ok Cissé ni Ala sɔnna ale de kɛra mɔgɔ filanan ye ale ye 6.25 o kunna ale o sɔrɔ 6.25 o kunna ale ka daraja ale ka moyenne bɛnna o ma ni Ala sɔnna moyenne bɛnna 6 ngɔre 25 donc a ye o de sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ ale bɛ Ala ka ɲɛtagaw di mɔgɔ sabanan sɔfu awalu kɔnɔ ni min ka moyenne cayara ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o de ye Jinɛba Dunbiya ayiwa Jinɛba Dunbiya ni Ala sɔnna ale ye moyenne min sɔrɔ ale kɛra mɔgɔ sabanan ye o kunna ale ka moyenne bɛra 6 ma o kunna 6 a ye moyenne 6 de sɔrɔ ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye o la nin ye kilasi fɔlɔ ni Ala sɔnna mɔgɔ minnu kɛra 3 premiers ye ni Ala sɔnna o ye ninnu ye mɔgɔ tɔw caman bɛ u ye baara kɛ kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ ko in faamuya ko ɲuman ale bɛ Ala k'a di an ma o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ kilasi filanan n'o ye sɔfu sani fi madrasati Taifatulahi Sheikh Amadu Sidibe Banuwa Amadu o kunna o sɔfu sani na mɔgɔ min ni ale fana kɛra olu ka cɛdancɛ ye o de ye Abubakari Mayiga ayiwa Abubakari Mayiga ale kɛra sɔfu sani mɔgɔw ka cɛdancɛ ye a ye 7.75 daraja o kunna a ye moyenne min sɔrɔ o de ye 7.75 a ye o de sɔrɔ vraiment a ye baara kɛ a ti tɛgɛrɛ ba fɔ a kun ayiwa alhamdulillah mɔgɔ filanan sɔfu sani na mun ka moyenne tugura o la o de ye Amadu Jara ye ma ye ayina Amadu Jara ale fana ye moyenne min sɔrɔ o de ye 7.14 a ye o de moyenne sɔrɔ daraja o kunna 7.14 a ye o de sɔrɔ ni Ala sɔnna Ala ka ɲɛta di an ma hali bi mɔgɔ sabanan sɔfu sani na n'o ye kilasi filanan ye deuxième année o de ye Abubakari Kulubali donc Abubakari Kulubali ale fana ale ka moyenne o de ye 6.91 a ye o fana de sɔrɔ moyenne daraja 6.91 daraja o kunna ni Ala sɔnna a ye o fana o de sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ faamuya ɲuman ale bɛ Ala k'o di an ma an bɛ teliya joona voilà o kunna an bɛ boli joona k'an ɲɛsin kilasi sabanan ma n'o de wele ko sɔfu salis ni Ala sɔnna mɔgɔ min bɛ yen ni o kɛra mɔgɔ gale ye sɔfu salisu la n'o de ye bɛɛ lajɛlen da Ibrahim Berté bɛ yan
Voilà, donc Ibrahim Berthier a ye moyen min sɔrɔ o de ye 6,88 a ye o de sɔrɔ. O kunna sita fasila samaniya wa samanun o kunna a ye o de sɔrɔ daraja. O la n'Ala sɔnna an b'a fɔ Ala ka ɲɛtaga di ale bi. O kunna mɔgɔ filanan min ni o dara Ibrahim kan sɔfo salisu la o de ye Fatimata Sidibe. Fatimata Sidibe. Fatimata Sidibe ale ka moyenne 6,24 sita fasila 24 daraja. O kunna Fatimata Sidibe a ye o sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka ɲɛtaga di. Mɔgɔ sabanan min dara Fatimata kan sɔfu salisu la o de ye Zeinabu Sidibe. Zeinabu Sidibe. Zeinabu Sidibe ale de dara Fatimata kan u bɛɛ ye 6,24 ale fana ye o sɔrɔ. Donc u bɛɛ ka majumuw ye kelen ye u ka daraja fana ye kelen ye. A faamuyara? An b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ faamuya ko ɲuman Ala ka o di an ma. Donc الآن ننتقل إلى الصف الرابع. ننتقل إلى الصف الرابع. صف الرابع mɔgɔ min n'ale kɛra sodanso fana ye صف الرابع la n'ale ka moyenne cayara ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka fi صف الرابع madrasatu Taifatullah Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou am 2022-2023 o de Aboubakrin Sidibe. Aboubakrin Sidibe. Aboubakrin Sidibe ale ka moyenne o de bɛnna 7,44 a ye o de sɔrɔ sabwa fasila 44 daraja. O la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi a ka gɛlɛ 4 année ka se ka nin sɔrɔ. N'i y'a ye a ye nin sɔrɔ faamuya de ka bon kosɛbɛ, faamuya de bonyana. Hali bi an b'a ɲini Ala fɛ faamuya ninnu Ala k'a jidi. A bɛ nin cogoya la n'i cɛsiri man jadda wajada arabu b'o de talen da. Ni maa min y'i jija dɔrɔn wa i fana i bɛ ɲɛfɛla de sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamu ɲuman di an ma. Mɔgɔ filanan sɔfɔra bi la Salimata Pujugu. Salimata Pujugu. Donc Salimata Pujugu ale ka moyenne ye 6,72 sita fasila 72 daraja. O kunna na Ala sɔnna ale o de sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɛtaga di hali bi. O kunna mɔgɔ sabanan fi sɔfu rabi mɔgɔ min kɛra mɔgɔ sabanan ye Ɲama Sidibe. Ɲama Sidibe ale kɛra mɔgɔ sabanan ye fi sɔfu rabi ale ka moyenne 6,56 6,56 o kunna 6,56 a y'o de sɔrɔ. An b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka faamuya ɲuman di an ma, Ala ka dɔnniw jidi. O la ni Ala sɔnna kilasi 4 nan nin ye ale fana ka résultat mɔgɔ 10 fɔlɔw ye. Awɔ. O kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ segin ka taa kilasi 5nan na sɔfu kamis. Donc sɔfu kamisi la ɲina san kɔnɔna na 2022-2023 madrasatu Taifatullah Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou maa min kɛra sɛgɛmane ka cɛdancɛ fana ye sodanso ye ɲina san kɔnɔna na Khadijatu Kane. Khadijatu Kane ale sita fasila 4 a ye 6,4 a y'o de sɔrɔ. Ni Ala sɔnna a ka moyenne bɛnna o ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya di an ma, Ala ka jidiliw kɛ. Mɔgɔ filanan muso kɔni a ye tɛgɛ fara cɛw ɲɛ ka nin yɔrɔ la, mais an b'a fɔ a ye jija. Ni Ala sɔnna Ala ka faamu d'a ma hali bi.
ola mɔgɔ filanan Abdulaye Dumbuya. Abdulaye Dumbuya ale kɛra mɔgɔ filanan ye sɔfo kamisu la. ola a ka moyenne o bɛnna 6,08. a ka moyenne bɛnna o ma 6.8 daraja. masha Allah. ola an b'a ɲini ala fɛ faamuya ɲuman ala ka o di an ma. a mɔgɔ sabanan sɔfo rabi o de kamis sɔfo kamis hawaw marega a ka moyenne o bɛnna 6 ma 6. a y'o de sɔrɔ 6 moyenne a y'o de sɔrɔ. an b'a ɲini ala fɛ ala ka cɛsiri di hali bi. o la ni ala sɔnna o ye sɔfu kamisu ka mɔgɔ saba fɔlɔ ye minnu ye danni kɛ. o la n'an bɔra yen an bɛna an ɲɛsin kilasi 6nan ma. dabalibangow de kɛra kilasi 6nan na. an yɛrɛ kuma sigi ni min ye fiyewu, nka ni cɛsiri i bɛ ɲɛfɛla de sɔrɔ. o la mɔgɔ fɔlɔ kilasi 6nan na Idris Dramé a ka moyenne 14,4 a ye o de sɔrɔ. 14.4 daraja a ye o de sɔrɔ. trimestre laban nin na ni ala sɔnna a ma vraiment an b'a fɔ a ye baara kɛ. hali lycéen bɛɛ tɛ o daraja ɲɔgɔn sɔrɔ. lycéen bɛɛ tɛ nin sɔrɔ dɛ. an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka cɛsiri di an ma. o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ mɔgɔ filanan Umusɔ n y'a fɔ a ye o n ko a ka cɛsiri. ayiwa o kuma o baro tɔw nabɔ kɔfɛ. Umusɔ a ka moyenne 8.25 a ye 8,25 a y'o de sɔrɔ moyenne a y'o de sɔrɔ ni ala sɔnna. Umusɔ ale de ye cɛw danse. an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ɲuman d'an ma hali bi ala ka cɛsiri di an ma. o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ mɔgɔ sabanan fi sɔfu sadis Adama Sidibe. Adama a ye baara kɛ kosɛbɛ. o la a ka moyenne o bɛnna 7 de ma 7 daraja a y'o de sɔrɔ. a ye 7 de sɔrɔ ni ala sɔnna. a b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka faamuya ɲuman ala k'o d'a ma ala ka cɛsiri di an ma. donc ni ala sɔnna nin ye olu ka mɔgɔ saba attention fɔlɔ fana ye minnu ye moyenne sɔrɔ inshallahu ta'ala. jama ka ca. o la jama ka ca. ni ala sɔnna sɔfu samin kilasi 8nan an y'a fɔ kabini san daminɛ na. kilasi 8nan ni madrasa in na olu kɔni ma se ka jama sɔrɔ ɲina wa olu de kɛra an ka problème ye dɛ. mɔgɔ 2 o de bɛ sɔfu saminu na wa malimu min bɛ don u fɛ yen a bɛ se mɔgɔ 3 ma fo 4 fi saha. o kunna olu kɔni kɛra kalayɔrɔ yɛrɛ de ka échec ye ɲina nka u kɔni y'u jija u ye baara dɔ kɛ. o kunna a mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ min kɛra premier fi sɔfu samin n'i ye jateminɛ kɛ a la olu ka ɲinan baara an kun y'a jigiya cogo min na a ma kɛ ten sabula mɔgɔ caman kun nana i kan di mais kow dun cogoya kama u yɛrɛ bolo ye peut-être u ma se ka sira sɔrɔ ka na. o la an ye mɔgɔ 2 dɔrɔn de sɔrɔ san daminɛ na. an ye an jigi da kan k'a fɔ de minnu y'u kan de k'u bɛ na fɔ san nana se tilancɛ la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ labila tuguni ka taa kalanyɔrɔ wɛrɛ la wagati min na an yɛrɛ nana dɔn k'a fɔ de vraiment ɲinan kɔni kɛra échec ye ninnu ka nufo la. nka ni ala sɔnna an bɛ to yen
ni ala ye ɲina san ɲuman ba an b'a deli ala fɛ ala ka yɛlɛmaw don kow la san wɛrɛ n'o ma kɛ baara ninnu a taacogo man ɲi a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o la ni ala sɔnna sɔfu ka saminu ka nufu la mɔgɔ 2 de bɛ yen muso 2 mɔgɔ min fana ye danni kɛ olu ka kilasi kɔnɔ o tɛ danni jangɔni ye maa 2 min kɛra fɔlɔ ye o de ye korotom mukoro donc korotom mukoro a ye moyenne min sɔrɔ 17 fasila 76 o kuna a y'o de sɔrɔ 17,76 moyenne vraiment a fana a ye baara kɛ nin b'a yira an na k'a fɔ de a taacogo ka ɲi kosɛbɛ n'a tagara tan vraiment alhamdulillah mɔgɔ 2nan o de kɛra Aïchata Tarawele fi sɔf samin a fana ka moyenne annuelle kɛra 14,28 a ye o de sɔrɔ 14 fasila 28 daraja o la ni ala sɔnna k'a fɔ karamɔgɔ ye ni ala sɔnna ɲina san kɔnɔ minnu kɛra le 3 premier classé kalanyɔrɔ la fi madrasatu taifatula Cheikh Amadu Siribe Banugo Amadu o la nin ye o mɔgɔw fɔlen mɔgɔ caman bɛ yen min ye baara kɛ nka minnu ye ɲɛfɛla sɔrɔ ni ala sɔnna olu de ninnu ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka faamuya ɲuman ala ka o di an ma ale bɛ ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala k'o kɛ alakira bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim o la ni ala sɔnna ni kunnafoniya ninnu kɔfɛ an bɛna dugawu ani kumakan min bɛ an ka seko bolo ani ladilikan min n'o bɛ an ka seko bolo ka ɲɛsin kalanyɔrɔ ma ani kalandenw yɛrɛ ma ni ala sɔnna an bɛna o kumakan di seko ma o bɛ sigi kuntagala janyana o la ni seko tilara kuma na mɔgɔ minnu bɛ yen mɔgɔ tɔw an bɛ sɔrɔ ka résultat tɔw an b'olu fɔ ni ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ an b'a fɔ seko ma ko falyatafaddal mashkura mu'awwid. أيوة الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم an bɛ ala fo ka ala barika da bi sɔgɔmada in na nin baara in na baara in nisɔndiya bonyana kosɛbɛ ɲɛ bɛ nin denmisɛnnin minnu na faamaw ni hɛrɛtigiw de bɛ bɔ ninnu de la masakɛw ni masamusow mɔgɔw bɛ sɔrɔ ninnu na o tɛ wɔsiji ye a yɛrɛ la kɛnɛ ma fiyewu ala bɛ nɔgɔya k'a ye a b'a fa doni ta ka ba doni ta hɛrɛ bɛɛ kalan sira kan sababu ye kalanso ye o tuma na maa minnu bɛ k'u kala k'a daminɛ e yɛrɛ min ye muniri ye ka se u ka malimuw ma an bɛ foli k'u la ne sigilen don kabini kalanso in dayɛlɛla n ka se kalanso in na yan nin y'a fɔlɔ ye hali sufɛ kalan jigilen ne tɛ don kalanso in kɔnɔ bari ne yɛrɛ ka adamadenya o ye ni n ye layidu ta n yɛrɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ se ka jɛn o yɔrɔ kɔ o bɛɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ka bɛɛ libere i nana min kama i k'a k'a cogo la i nana min kama ne gɛsi kana s'i ma o de kama n ma sɔn ka n se jɔ kalanso in na kabini a dayɛlɛla ne malimu ma deli ka sigi ni bi ta in tɛ o ye anw yɛrɛ ka cogoya de ye diɲɛ ye sababu ye denmisɛn ninnu ne kunnadiyara u ye kalan kɛ n ban kan fo ka se nin hakɛ ma ne min bɛ ka kuma aw ɲɛfɛ ne ka madarasa ma tɛmɛ dɛfu kan ne ma tɛmɛ dɛfu kan mais anw kun bɛ sigi tasuma kɔrɔ ka dɔgɔ ɲini ka n'a to kabini dɔgɔ tolen don ka n'a kɛ an kɛlen ka dɔgɔ tasuma koli buguri ton bɛ bonya k'a kɛ an sigilen tɛ ɲɔgɔn y'a kɔfɛ tuguni
ko ina karamɔgɔ ka so segene sigi ni taara Sikaso misiri kɔrɔ Bamadu ka so wa yibira Arunɛ Seku Baraji ka so Senfara Côte d'Ivoire ani Somali jamana ka Bayidoua ani Galikayo ani Kisimayo ani Mogadishu ani Bosaso on ye majlisu darsu tani dugukolo bɛɛ kan n'o ye dugumɔ kalan ye a kɛcogo an bɛ min n'o don mɛ anw tɛ mandarasa ko kalamɔ dɛ donc ni denmisɛn ninnu de kunnajala bari dɔnni anw taara an nɔrɔ min na an y'a sɔrɔ dɔnni kɔdonna ka bɔ o de ma dɔnni ɲɛsinna fa min ma o kɛra mandarasa de ye mais dɔnni yɛrɛ fanga yɛrɛ bɛ fa min o ye anw taara ɲɛsin fa min ma ye mais maaw tɛ yen bilen dɛ donc denmisɛn ninnu an b'a fɔ kunnajara ka tɛmɛ anw kan an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu kɛ malimu ninnu ye ne ma sɔn ka jɔ kalanso in na malimuw kan ka k'a faamuya ni mɔgɔ min n'i y'a sɔrɔ ka fɔ de i bi jamana min kɔnɔ ko maaba ko sabati b'a kɔnɔ ma jɔ y'a kɔrɔ de ye ka olu libere don o don ni ne tun bɛ n'u dala yan a vraiment ni ma nege b'u la o nege b'i bɔ n na bon ko in kɛcogo t'o ye o de kama n ma sɔn ka n se bila yan o de ye an ka taabolo ye bi n b'o fɔ malimu ninnu ɲɛna ne ti malimu ye mɔgɔ saba dɔn k'a fɔ nin ye karisa a tɔgɔ ye nin ye ne t'o dɔn donc kalanso in na yɛlɛla ne yɛrɛ nin ye ne kalanso naaninan de ye a fɔlɔ tɛ yan ye dɛ hakuli silamiya o ye ne ta ye o kalanso o ye ne ta ye Banankɔrɔ yan Madrasatul Ruhuma Jelibugu Dumansana n y'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ n ka kalanden dɔ bila a tɛna ka n bɔ a la pewu hali i tɛ ne tɔgɔ mɛn a la ne de ka ko cogo ye nin ye n bɛ papa fo papa Jara n'o b'a fɔ Malimu papa n'a ye n ye i bɛna dɔn a ka seko ye maa min ye a ye kalan kɛ Tuba de donc kalanso ko la dɔ kɛra a la ka t'i b'o cogo kelen la ni y'a dayɛlɛ n b'a bila dɔ bolo de ka n mabɔ a la e t'a dɔn nin bɛ ne ka so yan de n'o tɛ n'a tun tɛ yan maa min tɛ taa kalanso la e b'a o dɔn k'o ta dɔn wa ne tɛ taa kalanso la donc o bɛɛ kun ye ka malimuw libere u k'u ka baara kɛ u sago ma a kun y'o de ye kalanso dayɛlɛla ne ye yan da in kɛ denmisɛnninw hinɛ kama bari sigida yɛrɛ de ma kɔn ka ko in faamu n'o tɛ ne ye ko in kɛ sigida in yɛrɛ de hinɛ kama sigida in denmisɛnninw tun bɛ ka taama bari ne yɛrɛ taw tun b'a la ne ka mɔgɔ 16 de tun bɛ forokani la don dɔ ne bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ mototigi dɔ nana ka ekɔlidennin 2 saki b'u kɔ la a ye 1 ci k'a da u y'i kulela ka dɛsɛ dɔrɔn a ye dɔ fara moto vitesse ka dara sira in fɛ nana n ye sɔ wele ka abutu wele n ko a ye taga jate minɛ denmisɛnnin nin na n'a sera k'a tigi dɔn olu ma se k'a tigi dɔn fiyewu mais a somɔgɔw ye a ta o y'a sɔrɔ a jɔkira bon ne tun bɛ n da ka miiri bon anw ka denmisɛnw bɛɛ de bɛ nin sira in kan nin cogo in na nin bɛnni ninnu de bɛ nin sira in kan ni nin ye mototigi ye sisan ni nin kɛra bɛnni ye a bɛ taa kungo ji dalen mɔ i ka so k'i bɔ n'i ka den la fu o tuma na ne k'o la i cɔn ka nin fara hakili kan k'a di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se ka kalan kɛ a la u denw ka lafiya u yɛrɛ kɔrɔ ko in nabɔra nin de kama o y'a sɔrɔ ne bɛ wari min sara forokana la o ye 4000 ani 300 kalo o kalo san kɔnɔ n bɛ 40 ani dɔɔnin de sara n ka ekɔlidenw kama mais tuma min n'i ye ekɔliso in jɔ an y'a sɔrɔ problème nana ye a kɔnɔ ekɔliden 2 bɛ kilasi 1 min sara bɛ taa 16,000 a fɔra ne ɲɛna ne ko non a kan'u bila ka taa ekɔliso wɛrɛ la k'u somɔgɔw jigi kari dɛ u faw bɛ quartier in kɔnɔ yan a y'u to yan
ne bi yɔ n'a ye o de kama kalo mètre sara la ne de b'a dafa kalo ne bi 1000 sara mais ne tun bɛ 4000 sara o de tun bɛ ne arranger o mais n'i y'a ye i ye 4000 to yen ka tila ka na miliyɔn joli don so la ka tila ka 1000 sara kalo kelen si ma tɛmɛ ne ma 1000 sara mètre sara dafa 1000 mètre sara dafa 1000 a bɛɛ kun ye walasa denmisɛnnin ninnu ka encadrer u ka fɛn dɔ ko in dabɔra nin kama n'o tɛ kalanko in a filɛ nin ye tan kasumu kɔni tɛ n y'o de fɔ o ye dɔrɔmɛ 10 e t'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ min de mɔ e b'o bɔ k'o fara a kan mètre ninnu ka sara dɔrɔn denmisɛnninw k'u ka kalan kɛ donc n bɛ min fɔ ka fɔ kalansomɔgɔw ne bɛ madarasa ko kalama ne ka madarasa min bɛ Banankɔrɔ kuma dɔw la n y'a sɔrɔ mɔgɔ 350 o de tun bɛ n ka madarasaw dɔ kɔnɔ ye mais wari sara la ni ne ye liste ta k'a lajɛ ne b'a sɔrɔ mɔgɔ 150 de y'a sara ka ɲa walahi mɔgɔ tɔ 200 i b'a sɔrɔ o mɔgɔ tɔ 200 san kuru bɛɛ dɔw ta sarali kalo kelen donc fɛn min bɛ madarasa yɛrɛ bi o de y'o yɔrɔ ye wa n dun ka ka jama sɔrɔ mais madarasa ko la ne ye wari bɔ ka créateur k'a bɛɛ san ni wari ye ɔhɔ a créateur na ouverture n ye wari min bɔ a la ça fait 1 million mais a papier bɛ yen hali yɔrɔ in na an tɛgɛ ma d'a kan mɔgɔ minnu bɔra n'u tun kan ka na lycée kɛ yan nɔ mɔgɔ 30 de bɔra Muntugula yan ne b'a bɛɛ kalama ministère ye ne wele ka kuma fɔ ɲɛna mais ya école maître ɲɛnatigɛ minnu bɛ yan u y'a mɔgɔw tila ɲɔgɔn cɛ k'u di école ma ka madarasa so to yen école ka tila ka madarasa karamɔgɔw ta ka t'u kalan ministère ko ne ma ko ale bɛna wuli u kɔ n'a wulila u kɔ a bɛ problème s'a bɛɛ ma n y'a fɔ a ye bon a ka ɲinan ta in to yen a m'an sigi ka san wɛrɛ filɛ a kɛra n'a fɔ n nana ko dɔ yira sigida la mais san wɛrɛ n'a ɲɔgɔn kɛra an bɛ problème s'a lycée dɔw ma dɔw bɛ datugu bari bɛɛ b'i don yɔrɔ dɔn bɛɛ b'i bɔ f'a dɔn jamana in bɛ mɔgɔ dɔ de bolo donc u y'o de kan na juguya yɛrɛ bolo ma k'an ka mɛtiriw to yen ten mɛtiriw bɛ yan u bɛ se ka lycée kalan mais u y'a bɛɛ to yen ten mɛtiri ninnu bɛ ka kalan min kɛ ala b'a dɔn ne b'a dɔn bari ne bɛ denmisɛnw ka papier minɛ n b'a filɛ u tun bɛ bɔ forokaani la tuma min na ani bi kalan min bɛ kɛ denmisɛnnin ninnu kunya a b'a dɔn ani madarasa si tɛ kelen ye donc malimuw n b'aw fo o yɔrɔ la a ye baaraba min kɛ ani cɛsiri a ye baara kɛ ani cɛsiri donc k'a fɔ aw ye denfaw ko in ɲɛ yɔrɔ sisan aw don ko in ɲɛ yɔrɔ aw don dɛ ne kɔni y'a dabɔ dɔrɔn denmisɛnw ka kalan kɔrɔ u kana taa yɔrɔ si bolifɛntigiw kana taa duurɔ k'u jɔki donc ni nin kɛra tan a ye to an k'an débrouiller nin na walasa a ka se ka yɛlɛ denmisɛnw ka kalan n'o tɛ foyi tɛ sɔrɔ madarasa la foyi tɛ sɔrɔ a la mɛtiri ninnu sara dɔrɔn ne mago bɛ o dɔrɔn na an k'olu sara dɔrɔn n'o tɛ ne kɔni tɛ ne ti fɛn ɲini yɛrɛ o de kama n ko vraiment ne mɔgɔw bɛɛ ka nin tɔgɔ sɛbɛn fu o fu min filɛ o ne yɛrɛ b'o sara o tuma na ko in ye nin de ye école denfaw aw kelen o kelen aw k'a janto a la an bɛ jɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la denmisɛnnin minnu kɛra premiers ye ani premier fɔlɔ ni filanan ni sabanan o tɛ yan i b'u bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn anw ka kadoji degelen bɛ kalan tali de la kalan ta don na n'u bɛna taa kilasi wɛrɛ u ka o kilasi o papier o gafe musaka o gafe ni o livre ani o kayew o de kado bɛna di u ma ya kalan ta don a ti tɛgɛrɛ fɔ o la olu minnu ye sera ka nin baaraba kɛ ka nin sɔrɔ bi olu tɛ kaye sa san wɛrɛ wa u bɛna taa kilasi min na o t'o kitabu sa fana ne yɛrɛ bɛ n jɔ ni o ye ni ala y'o dira an na donc a bɛ dugawuba kɛ n yɛrɛ ɲɛ o la o tuma na n bɛ kalandenfaw fo minnu welela n'u nana kɛnɛ in kan ala ka barika don aw la denmisɛnnin minnu tɔgɔ fɔra n'u wulila k'u jɔ ne nisɔndiyara u bɛɛ la nisɔndiyara u la n y'a sɔrɔ surukuba yɛrɛ a ye dɔ sɔrɔ dɛ n'a fɔra surukuba dɔrɔn a b'a yɛrɛ dɔn jɔn ye surukuba ye jɔn ye suruku ye i t'i bolo kɔrɔta i bolo kɔrɔta sa han
ni mɔmuso ko nin ka kalan hami b'ale la bɛɛ ta ye ko a tɛ se ka kalan ɲɛ koyi n k'a b'a ɲɛ a ko ne b'a fɛ ka n'a bila kalanyɔrɔ la n ko a bila ni mɔgɔ façon mako tɛ kalanba la nin bɛna kilasi 6 sɔrɔ dɔrɔn i bɛna sɔrɔ a bɛ se ka hali darisu di prémani mɔgɔw ma a mɔgɔ façon bɛ ten de e b'u ye a bɛɛ denmisɛnnin bɛɛ kɔfɛ mais a bɛna hakili sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan donc a filɛ nin ye kalan ti fɔ a kɔ bilen donc ne b'o nisɔndiya kɛ n'o tɛ ni mɔmuso y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan k'a ti kalan ɲɛ mais a bɛ cogo di o tuma na n bɛ ala tanto ka ala barikada ni nin denmisɛnnin ninnu ka bi bolokɔrɔta ye kalanso in ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'aw kɛnɛma co denmisɛnnin ninnu ala k'u kɛ masakɛw ye ala k'u kɛ malimatiw ye ala k'u kɛ malimuw ye dɔnni dunge an ka taga sira in an kana co a ka bunu taga sira in n'a bununa an bolo baara banna ne filɛ ne mago bɛ fɛn min na an ka taa sira in an k'a ɲɛnamaya an tɛmɛna fɛn dɔ fɛ sisan jamana in kɔnɔ n'o ye kalafili dɔ ye bɛɛ y'a ye sisan kalafili in kɛra samali min ye a ma k'a ɲɛna a ma sin ka yɛlɛma ten k'a kɛ taabolo ko ye mais est ce que taabolo ko ye kalafili ye bon n'i y'o ye jamana kɔnɔ ka ban i b'i ka denmisɛnw kalan yɔrɔ o yɔrɔ co a ka kɛ kalan ye kalan min tɛ n'i bɔ i dɔnko kan n'o tɛ kalafili fa dɔ bɛ yen n'o t'u gagnena a ka ekɔliso ninnu bɛɛ tun bɛ datugu yan o nafa t'anw kan o nafa foyi tɛ se an ma an mago b'a la bɛɛ ka jɛ jamana in na bɛɛ ka bɛn bɛɛ ka hakɛ ka co i bolo e k'i ta kɛ ne ka n ta kɛ an k'an ka hadamadenya kɛ ka bɛn an ka sigi la o de ye ɲɔgɔn si tɛ diɲɛ kɔnɔ mais fɔ ne yɛrɛ ka k'e ta ye o de ye baara jugu ye sa o tuma na n bɛ dugawu kɛ denfaw ye ani denbaw ani malimuw ye o tuma Kasimu k'i yɛrɛ fo i ka timinanja la k'i fo i ka timinanja la ne y'o f'i ye don dɔw bi kɛ école-maître sara dafali la i bɛ na 5000 ko fɔ ne b'a f'i ye bon cɛ wuli ka bɔn kɔrɔ dɔrɔmɛ 10 t'a d'i ma bi sani sawuni ne bɛ école-maître ninnu de ye denbayatigiw don ninnu de bɛ ka na sɔgɔma o sɔgɔma u de bɛ ka k'u ka denbaya baloni ye ni ninnu ka hakɛ tori fɛ o tɛ hɔrɔnya ye dɛ o de kama u ka hakɛ to yan a ma nɔgɔn ne ma mais ni école-denfaw m'a dafa tuma min ne de y'a dafabaga ye donc n b'a ɲini école-denfaw fɛ ni min se kɛra min ye tuma bɛɛ hali ni juru dɔɔni juru tɛ karamɔgɔ ni kalanfa cɛ ni min kɛra yen i b'o bila ka na u bɛ awa karamɔgɔ ninnu dɛmɛ u ka baara la k'u ka baara encourager u la ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka kalanso taa ɲɛ ala ni alakira bonya sali ala nabi tuma ne kun ye ne ka dugawu de kɔri kuma in
Allah Allah ووائل ووائل الله ووائل ولباب الله إن أجل سبيل الله وقتال الله وقلوب لسبيل